nimbara nunu na ni ya sege sega be jamana indendo kuma ni jamana indendo koro ya ka foko ande ni et dende ma wara dendo abe kelendi bon responsabilité mindo hal ni mo ka responsabilité to wa te kelendi ko ngono be ko ni ka responsabilité be kuina parce que on société re blale no ka se hakame nabbi wa chara la sama no pa be kuina hanyi ni kule kan fo kabini wati jan i hakli bala abarko ni aywa adlo yoro ni afen yoro munu na be jamana kono norme yere 2008 akuma fora akara wulika jo chama garala anye uresanse baru ni loso ni aywa aso dama munun be jamana ngono surtout bamako ya chama resanse ra andara soro chama be hali autorisation dubul ya maria yere di jamana fe ni minga di mi dro bo yoro daile adobe misru keref adobe kabru do keref adobe école sou keref adobe femoro ibe sama yere shuve ki denci kata yoro dal madu konna keleme la hala do la oh ni jamana kero chugula wajibi do fanga be interpeller bon min do ne fleni e ko ina saison dungo do iba me ka foku ye do so murula dungo do iba me ko do kantigara ya mfe o min fleni e ka do mo tabiala ni nyema nyino la o ko biye ko la bantayo nga o ka ke o fana makanga bale mo la ni hala madina hakilite nyon fe mo be ko ate so mima o te ni aye jamana la fon fe no e fen duguyi ni ma me koko nta do toroma do wa munire wala toroma dol do no shisha do gusugu be abefo iba me mo ba foko o de be soro sugula be soro yimfe abe soro ni fe abe parantu bulu abe mawaro bulu abe fambe bulu jamana bi se ka ketan ni drogu ni lon ni marfa o kera ka jamana fa abe yoro be no kera vraiment mbela la minani sranya ko do wala donc vraiment il faut que be ka interpeller demsanu yere kuma ka ku fe ni te fen la bantayu alama de demsanu ka kan ka du soro minteni kata srada ifawnya munu me da misrela munu me ta uchila be demsan to kata srada ulu de nyena kata fen nyinu ulu fe kibu kunji ku ka fenta dango aywa ika fen ko mago o kadla no yi o be dlawa afo yi tatnye de ke wa ila manchugo abeke la manchugo dugu ye nyen ngono lara ko ni kumate bon ni demsanu do na o de la saison do do be yiri ko o be fe ngoro ni shu ko o be do du ko kata mo bonu nuna ku fe minu la barka be do ti la mo la bon ni ko yin ko ni kera ni ke chugo la we ko min de se be ko mais il faut que jamana be ka responsabilité akata jamana kalangela ou jamana surtout jamana ni mo faut pas qu'il baisse les bras parce que no be ka nyine ka turura mo kun ko unu sama ku yere bal anya kuma o me o don ku ye marfa hakana imene we ni mine badala ya angoro e min be badala ya o tulu yere dala yo afo don do la uni marfa be wuli ka ta do yere ka yendro ulu ka se ka daga o horo la fo ka ta se ni hakana ka soro gendarme be jamana kono police be jamana kono patrouille shu be yala la kare ko no ku be patrouille la num daga le mbeni sizan de wula u yoro do bi de wa o ni ngoni ye mi o ye o jamana mo kan responsabilité mi ye uto ke jamana kono na yoro la mo be ñom fa la sunu clé mo sigile me yoro kele mina no e ba ko ni mo ka o sigian ka nyanya ni pour que jamana to bi saka dula ko no fa na la wana ka ke yoro yi ay mo se ka halita mi sir la bli o se ba ko ko mo ka nga do ke mina ami ma saka ko etu nyebe ni ko ina to la sabu ne akili bala sel do ando fe e kule kambo ma tama yere ni ko mais ne o finyana adon mitla ka fi bi ko mi ngon dogole no ne to don nte surnya ka don ngambe ko kelen finyana o don nya fo bi mesaka awga kira di kuti ako ittaqu farasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah ko mu'mini ka somi ka saranya parce que mu'min be fleli ke ni ala ka noro fando be ala de bo bla idawal ma ba bla zona iba fo ababen sa o yan ko don ene afo mo nyana ngoni ala sona ambe faranyon ka le 13 ou bien le 22 andlale mo tarane ni ko le 22 don yi barabe ke domina e ko mo ka faranyon go wallahi ma don nya fo re ya le 22 e faranyon ga o don ne ba fatoro ambe farala nyonga ne kunta Amerika fo ka bina biama nda kalama bon oni be ko dogole ndo tekele we ala ka benzema we abe minke to min kadai bon ni famunu ni nya kulilala cherlan kulilala wa ambe kuli halibide angan koloshi naman koloshi kuin ala mantugo abe songa gelade manina ala fa ya rabbi ala ka jamana bas ala ka here kan mauka sarakati chamambo anga do chamange ni yere de koso nyanga ni ala sono ka nya be wele nyoro sherifi ke wele ni ala sono yere bena ka juma min menna ka o juma inge do don bilibili jamana fam bela jelena kuma dimanche min be daka ambe fara nyon ga ni ala sono 20 mars la ka tankule ala am tankule ala ina bona billahi yunus ka mo ye feminge o balawuna na yongo ukuna ubora ka tu ube fara la nyon ka tu da
fu kule ala la ka ya fanya ala fa ala ya faru ba nga tan kule ala la la alla wa asa ala be ni ko inteme nga jamana kono ni ala sona ala kan kishi balawuma kan kishi toroma aka jamana basigi aka here chaya mboka sarakati cha mambo saraka fembadu abedo halama de ni ko chaman ko do halama de ni ko chaman nga sarakati boka nga ni uta ka ni shi alama la alla wa asa ni ala sona ni ko ya bete rabbi ala ka anyuma tema na jazakumullah Wilum Jawara ni tunye Imam Mahmoud Diko yi kosobe aka kuma ko ni bolla fen munun kan